fɛ shetane iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. An b'an sindi ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. An bɛ Zumar sura nɔfɛtugu la. Naam. Muhammadu a fɔ. Ya qawmi. Ya ne ka mɔgɔw. Imanu. A ye baara kɛ. Ala makanatikum. A ka lahalaya kan. Inni. Ne yɛrɛ Muhammadu. Amilun. Ne yɛrɛ bɛna baara kɛ. Fasawfa. A mɛn o mɛn. Ta'lamuna. A bɛna tiɲɛ dɔn. Man. A bɛna mɔgɔ dɔn. Yatihi azabun. Ɲangata bɛna mɔgɔ min ma. Yukhzi. N'a bɛna tigi dɔgɔya. Wayahillu. Wayahillu. A jiginni bɛna kɛ. Alayhi. A tigi kan. Azabun. Ɲangata bɛna jigin a kan. Muqimun. Min duminen bɛ. Qul ya qawmi i'malu ala makanatikum. Mamina Alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ye kiraya lase. Naam. A ye fɛn bɛɛ fɔ. Mais o bɛɛ kɔ kafiri ninnu k'u ti fara la. Bon u nana ɲini sisan. Naam. U k'a lajɛ ka da'awa in yɛrɛ de jɔ. Naam. Kiraya laseli in ka jɔ. Bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ. Bon a k'u ma. Naam. Ko Ala ko k'a fɔ a ye. Ya qawmi. Naam. N ka mɔgɔw. I'malu ala makanatikum. A ye baara k'a ka lahalaya kan. A ko a ti bɔ kafiriya min kan. N'o de jaraw ye. N'a ko a bɛ to kafiriya de kan. O kumana a ye to a kan, a y'a ka baara kɛ a yɛrɛ ka yeta la. Inni amilun. Ne yɛrɛ bɛna baara kɛ n ka yeta la. Ala ye min fɔ n ye. Fasawfa ta'lamun. Fasawfa nka mɛn o mɛn. Ma mana janya surunyana. Ta'lamuna man. A bɛna mɔgɔ dɔn. Yatihi azabun. Ɲangata bɛna jigin mɔgɔ min kan yukhzihi. N'a bɛna tigi dɔgɔya k'a malo. Wa yahillu alayhi azabun muqim. Wa ɲangata bɛna jigin a kan fana, ɲangata min ye badabada ye. Ɲangata fɔlɔ in o ye diɲɛ ye k'i fa kɛlɛ la walima k'i ɲɛnama minɛ. Ɲangata filanan o ye laharata ye, o de ye ɲangata ye muqimun. A bɛ dumi de. A ti segin t'a la dɛ. Yatihi azabu yukhzihi. Ɲangata bɛn'i ma min b'i dɔgɔya k'i malo k'i fa. O kɛra Baduru don. Kɛra Baduru don. Jɔn 70 de minɛna k'u siri juru la. Ahararu kɛra jɔn ye. O kumana ɲangata nana yukhzihi min b'a dɔgɔya. O kumana wayahillu. Mais i k'a dɔn nin bɛɛ kɔfɛ jiginni bɛna kɛ kun. A tigilamaw kan minnu banna Ala ko ma. Ɲangata bɛna jigin u kan muqimun. Ɲangata min duminen bɛ. A ti dabila dahimu. Naam. Inna i k'a dɔn ne Ala. Ne Ala de ye jiginni kɛ. Ka na ye Muhamadu ma. Al-kitaba. Kuranɛ na. Kana di mɔgɔw ma. A jiginna ni tiɲɛ ye. Ni maa min ganana ka sira ɲuman minɛ. I y'a k'i yɛrɛ ye. Nka ni maa min ye sira bila dun. O in bɛ cogo min na. A y'a k'a yɛrɛ de la. Wa e Muhamadu kɔni ma kɛ mɔgɔw ka wakilin. U ye beretigi ye. Kuranɛ ye ko ban. Mais mɔgɔw k'u ti sɔn. Mɔgɔw k'u ti sɔn. Mais kuranɛ ye ko ban. Mais diɲɛ bɛ taa na. Adamaden dɔw Ala yɛrɛ de y'u da. Ni balawu ni fitinɛ tɛ u ti foyi fɛ. Ala y'u da ten de. O mɔgɔw bɛ yen. Mais mɔgɔ ahararu hɔrɔnw yɛrɛ dɔnnaw kan k'u kɔlɔsi a tigilamaw la. Parce que Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye tɔɔrɔ.
ko wa ala kɛmɛ ka dɔw fana da u ka diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye hɛrɛ kɔ o tuma na ni ani ni fila fɛn o fɛn bɛnna a b'u bɛɛ mara u ka minɛnw kɔnɔ voilà mɔgɔw bi ten de koyi wulibali don walahi wulibali don dɔw dacogo y'o de ye hɛrɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ u t'a fɛ bɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ u ti fɛ k'a to yen fo n'u dɛsɛra o mɔgɔ danganenw bɛ ala fɛ u ka cɛsiri ye silamɛw kɔ ka don ɲɔgɔn ma silamɛw ka fara mais ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw ma n'aw farala a fanga bi ban a ka fanga bi ban wa a bi dɛsɛ a bi min ɲini a t'a sɔrɔ n'a ma bɛn o tuma na maa o maa bi igiraasu kɛ bɛnbaliya la ka wuli ka dulɔki don o kama danga b'a tigiw kan wa ala t'u faga ka ɲɛ fana o tɛ kɛ fiyewu a b'a janto nin de la o tuma na nin yɔrɔ yaati azabu an tɛmɛn'o kan inna anzalna ilayka alkitaba muhammadu ne de ye jigini kɛ e ka alkitaba kuranɛ na a jigin kun ye mɔgɔw de ko ye koyi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don wulibali don i mana kuranɛ fan o fan c'est-à-dire silamɛya ko de ye yarɔ silamɛya kɛra cogo min na sisan u ka dayatu dɔ bɛ yen cɛkɔrɔba de don a fatura salon n b'a a ɲini ka d'i ma mais ale ni muluhidu fɛn o fɛn cira ɲɔgɔn na a y'a bɛɛ bin ani wafa sultani ye ɲɔgɔn sɔrɔ y'a dɔn o muso in i b'a fɔ ko kabakoden don quoi mais ani cɛkɔrɔba in cira ɲɔgɔn na u ma lahaza kɛ o a y'a gosi k'a bin bon a n'an ka silamɛw fana ye sigiko caman kɛ mais ale ka kuma a ko u y'a ɲininka ko anw tɛ silamɛw ye a ko la a ko anw tɛ silamɛw ye cɛ ko a ma ko ani siya mɔgɔ dɔ de tun bi débat la parce que cɛ in ye muhamimu de ye quoi bon jalamugutigi ninnu caman bɛ yen siya mɔgɔw de don a n'o de tun bi débat la don mais fɛnkɛ y'a ɲininka Mukadim Barnamaji y'a ɲininka ko anw tɛ silamɛw ye a ko ayi Ibrahim jazakumullah khair Ibrahim Kholi a fatura ala salwa an kila kɔni Azar mɔgɔ dɔ don dɛ a ko an tɛ silamɛ fiyewu a ko an tɛ silamɛ dama tɛ dɛ an tɛ silamɛ wa an nana ka silamɛya malo bilahi a ko bi ko an ka mɔgɔw don cogo lajɛ silamɛya la ko zani kelen-kelenw de don kelen-kelen ko mais ala kira tile la ko kabila kelen de bi wuli a n'a ka dukɔnɔmaa bɛɛ kana tuubi a fo ajani kuranɛ ko ten munna parce que silamɛw kira tile silamɛw u sera ka mɔgɔw mara u sera ka muɲu mɔgɔw ye u sera ka sabali mɔgɔw ye u mana ni dusubaya ye u mana ni muru ye u mana ni bere ye o la mɔgɔw donna silamɛya la mais bi an ye bɛɛ neni an ye bɛɛ dɔgɔya kira min nana o taara ka kafiriw to yan e yɛrɛ tɛ silamɛ ye e bɛ se ka bɛɛ don i ka sira fɛ i tɛ se c'est-à-dire cɛ ko an tɛ silamɛ ne y'a faamu ale yɛrɛ bɛ seli a bɛ su a mɔnɛnen de don a ko an tɛ silamɛ wa o dama tɛ dɛ ko an tilala ka silamɛya malo ka ala kira ka diinɛ tɔgɔ ci ka kuma suli mais ale yɛrɛ bɛ seli a kan bɛ min ma ne y'a faamu wa a ye tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔ k'a fɔ ko anw ni kɔfɛmɔgɔ ninnu bɛ taa jɔ ala kelen na n b'a a ka bon hakili ma an ka karamɔgɔw bɛ wajuli kɛ ka kumaw fɔ i bɛ bana i bɛ bana i bɛ bana n tulo bɛ dɔ la o bɛ k'a fɔ ko n ka mobili arajo kɔnɔ ko i bɛ haramu dun ka balo suhutu la k'i kɔnɔ fa ko ala de ye yafa masa ye ko alijinɛ tɛ maa ta ye ne karamɔgɔ dɔ de bon an bɛ taa min ko ala bɛ yafa
mais Abu Hanifa naam aye saka sogo Abu Hanifa ta kun t'a dun fo a ka kalanden dɔw tugura ko gundo la u tɛ saka sogo dun don dɔ la u nana saka sogo ye u karamɔgɔ bolo a bɛ ka k'a dun kalandenw kabakoyara u y'a f'u yɛrɛ kɔnɔ sa anw tugura e la e kɔ ko i tɛ saga sogo dun an yɛrɛ y'a bila e bɛ ka k'a dun a ma ɲɛ a ka minnu bɛna a fɛ yen a jɛɲɔgɔn ninnu dɔ y'a ɲininka a ko Abu Hanifa ta nin ye mun ye an y'a ye i tɛ saga sogo dun mais bi i nana dun a ko i ma s'a fɔko la a ko i b'a fɔ de i kun bɛ saga sogo dun an y'a bila bi i seginna a ma o ko ɔhɔ a ko dɔ de ka saga tununa yan a fɔra a nana fɔ ne ye ko dɔ ka saga suyɛnna ne ye saga maralaw ɲininka n ko saga k'an ka san joli balo u ko a ka ca la ko saga si cayalen ko a bɛ dan san 6 san 7 ko o la ale y'a kanu ka o san 7 kɛ a kana saga sogo dun fiyewu siran kosɔn saga min suyɛnna a kana na k'o sogo ye an ni ninnu bɛ taa jɔ siratu kelen na wali saga de suyɛnna e ma suyɛn i ka maa ma suyɛn k'a fɔ dɔrɔn a ne tɛ saga sogo dun n kana na bɛn ni saga in suyɛnni ye ala ɲɛsiranɲɛ kama mais an ka wajulikɛla dɔw ko i bɛ wali nafolo namara i b'a dun ko ala bɛ yafa an ni ninnu bɛ ala kelen yɛrɛ la cɛ ko an tɛ silamɛ ye o dama don est ce que an bɛ ala kelen yɛrɛ la kuma bɛ yen de a y'a cɛkɔrɔba in y'a fɔ a ko an tɛ silamɛ ye fiyewu a ko an tɛ silamɛ ye dama tɛ dɛ ko an ye silamɛya yɛrɛ malo ka ala kira ka taabolo dɔgɔya n'an jogo ye ala ka hakili ɲuman d'a ma mais ala ko faman ihtada kuranɛ nalen kɔ wajuli kɛlen kɔ ala ta fɔlen kɔ ni maa min sɔnna ka sira ɲuman minɛ k'a b'a k'a yɛrɛ ye waman dɔlla ni maa min ye filibandiya sira minɛ i y'a k'i yɛrɛ de la o tɛ kɛnɛ kan mais ala y'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko an ka kuma cɛnikɛlaw fɛ ko sinon ko ni balawu nana ko a ti tɔɲɔnikɛla dama ta dɛ hali minnu ma tɔɲɔni kɛ a b'u ta o tuma na ala ko ni maa min kandala i kandali yɛrɛ n'i ma kanda ko i y'a k'i yɛrɛ la bana juguw ma n'i minɛ jɛnɛya la i ma k'i yɛrɛ la i mana minɛ suyɛnni na k'i ci k'i fa i ma k'i yɛrɛ la n ko ni balawu nana a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ min m'a kɛ komi ala yɛrɛ y'o fɔ sida ye maa caman fa u ma jɛnɛya kɛ fiyewu i ma cɛ taara i yɛrɛ don kojugu la ka na musow kɔntamine walima muso y'a cɛ janfa ka taa sida ta ka n'a bila so kɔnɔ mana mani ihtada ayiwa fali nafsihi ni maa min ko n ti kanda dun fa aleha i y'a k'i yɛrɛ de la ala ka hakili ɲuman non a to n t'a to a bɛɛ bɛ e de kan aw ka miiri silamɛya la bɛɛ n'i ye silamɛya woloma kan i tɛ se ka taabolo si ye diɲɛ na min nege b'i minɛ ka tɛmɛ mais tiɲɛ don f'i yɛrɛ ka jɔsɔnna kɛ ala ɲɛ kɔrɔ ala nin ye tiɲɛ ye koyi ne yɛrɛ de dɛsɛra jɔn bɛ dɛsɛ o sitanɛ bɛ se mɔgɔ la tuma dɔ la mais ni danga tɛ
i bɛ segin kɔ والله foyi tɛ silamɛya la min ka ɲi kɔ na وما أنت عليهم بوكيل ala ye o wulibali fɔ kira ye dɛ ko wa ma anta alehim bi wakil والله wa muhamadu i bilalen tɛ i ka mɔgɔw contrôler jagoya la نعم ni ne ala ko min ti kɛ e kɔni e m'a kɛ dɛ a ye taa amadu ka so lajɛ ta ni nin tɛ ka k'a fɛ yen la أي an b'i bila o la an b'a fɔ i ka maa sɛgɛsɛgɛ an b'a fɔ i ka bere ta maa fɛ i bila kun to yen أي o tuma na nin ye wulibali kɔni ye wa ma anta alehim bi wakil ayiwa fɛnkɛ bɛ se ka nin wuli hadisa bɛ se ka nin wuli a ye bi mɔgɔw kan k'u fɔ a bɛ se ka nin wuli أي سيدك بارك الله فيك a b'a janto nin na cɛkɔrɔba ka kuma don an ye diinɛ in malo الله أكبر an ma don a la wa an y'a malo fana k'a tɔgɔ tiɲɛ n'an yɛrɛ jogo ye ala k'a hakili ɲuman d'a ma na الله ala ye n tigitigi يتوافى الأنفس ala de bɛ niw minɛ حين موتها a sa kuma waati la والتي nka ni minza لم تمت nka ni o ka waati ma dafa في منامها a ka o sunɔgɔ in na فيمسك التي ala bɛ minɛni kɛ ni de la قضى عليها الموت saya waati dafara min na ويرسل a الأخرى bɛ tɔ kelen labila إلى أجل ka o kɔnɔ waati la musamman waati min bɛna n'o dɔɔnin don إن في ذلك a ko ala dama na n'i ye miiri nin dama na لا ngalen na آيات ninnu bɛ ala ka kabako yiri la لقوم mɔgɔ bɛ ye yatafakkaruna mɔgɔ minnu bɛ miiri a ko di الله يتوفى الأنفس a ko i kana siga dɛ ala de bɛ niw minɛ حين موتها n'a sa kuma sera نعم ni sa waati sera minɛbaa ye ala in de ye mɛ a ye yamaru di mɛlɛkɛ dɔ ma نعم ko n bɛ e bila ni minɛ na wa mɛ ni waati sera o bɛ na mɛ ni bɔli نعم mɛlɛkɛ t'o ɲɛ dɔn o bɛ se tigi yɛrɛ de bolo na والتي لم تمت في منامها nka min zakuma ma se a ka o sunɔgɔ in na فيمسك التي قضى عليها الموت ala b'o to yen saya sera min ma a b'o ni bɔ ويرسل الأخرى a bɛ ni dɔ in bila a tigi la yen إلى أجل مسمى fo ka taa se waati ma min dɔnnen don نعم o tuma na an b'a fɔ bamanankan la ko sunɔgɔ ye saya dɔgɔnin ye نعم كسبة saya dɔgɔnin don dɛ كسبة o tuma na ni mɔgɔ sunɔgɔra dɔrɔn نعم fɛn o fɛn bɛ senna bilen i t'a kalama والله han fɛn o fɛn mɔgɔ mana sunɔgɔ نعم ni ninakili tɛ fɛn bɛɛ bɛ sa i la الله fo tulo fila ɲɛnɛmaya bɛ to tulo fila dɔrɔn de la الله أكبر ahan ala b'a fɔ ashabul kahfi ma ko a ye u tulo fila wa darabna ala azani aya bon o tulo fila a ma sen fɔ a ma bolo fɔ parce que adamaden fɛn bɛɛ bɛ sa i la n'i sunɔgɔra الله أكبر ninakili ani tulo fila olu de bɛ baara kɛ ni mɔgɔ sunɔgɔra ko sunɔgɔ ye sɛbɛ sɔrɔ foyi ti tɔ i la bilen min b'a yɛrɛ kalama kun ni tulo tɛ ani ninakili parce que ni ma bɔ fɔlɔ فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ayiwa fa darabna ala azanihim fil kahfi sinina adada o kumana a bɛ fɛ ka mun f'i ye a y'u lasunɔgɔ de o kumana mun n'a ye tulo fila fɔ yan san caman mɛ a ye tulo fila dɔrɔn de ta parce que tulo fila in o dɔrɔn de bɛ to sunɔgɔbaatɔ la min balolen don a n'a ninakili نعم nka n'i nana نعم n'i ye mankanba bɔ kuma o kuma tulo b'a ka baara kɛ أباك والله a b'a fɔ sunɔgɔbaatɔ ma wuli ko dɔ bɛ yen هدرة هدرة tulo t'i jɔ dɛ tulo t'i sa نعم i ka sunɔgɔ la ɔ kumana ko o minnu filɛ nin ye ويرسل الأخرى إلى أجل min ka waati ma se a b'a f'u ka sira dɔw ma u bɛ segin ka na
ça fait mima don halibi naam oye ni min bi adamaden bi balo ni min ye naam ani nafasu Allahu akbar ruhu o ma se ka dɔn dɛ sɛgɛsɛgɛli b'o nɔfɛ hali bi naam mɔgɔ mana sunɔgɔ dɔrɔn o ko nin bi bɔ ka taa de a bɛ se ka bɔ yan ka taa yɔrɔ jan a ka ca la a bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ naam ni min ko gɛlɛyara o bɛ kɛ sogo ye o bɛ to i kunkolo la Allahu akbar mais bi kodɔnnaw y'a jira k'a fɔ sogo mana janya cogo o cogo naam a tɛ miniti bɔ a bɛ seconde de kɔnɔ sogo mana janya i b'a ye an taara nin dugu in na an tilala ka bɔ i kun o bɛ ban ani an taara fɔ c'est-à-dire i b'i si ka sogo mais e kɔni b'a fɔ ne sira sogo la k'a sɔrɔ i ti miniti kɛ sogo la non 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 a bɛɛ bɛ seconde de kɔnɔ i ti miniti kɛ sogo la docteur dɔw y'o fɔ an ye a bɛ faamu wa bon mais n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ ala ka se yan kosɛbɛ ala ko bon ni sunɔgɔ kɛra minnu ka waati sera n b'olu ni minɛ k'u to sunɔgɔ la ruhu wa nafsi ruhu ni nafsi gɛlɛyaba bi yan yɔrɔ in na k'u fila yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na ruhu wa nafsi mais kuma kɛra a kan quoi mais a kuma ka ca kojugu ruhu ni nafsi nin fila adamaden bi balo ni ninnu de ruhu wa nafsi ɔ jumɛn de bi saya ɲɛnamaya ban bon bɛn kɛra ka o ye ruhu de mais ni ruhu bɔra fana nafsu t'a ka baara kɛ bilen bon o tuma na sogo la sa ala ko ni min ka waati sera n b'o minɛ a bɛ fɔ k'a y'i da ka sunɔgɔ an nana lajɛ an y'a kunu ka dɛsɛ ale ta tɛ segin bilen o ala ko n b'o minɛ k'a da ale hali mawuta o tuma na min kɔni ka waati sera an bɛ saya bolo k'an b'o ni minɛ o ti kunu bilen a bɛ fɔ k'a y'i da sisan k'a bɛ sunɔgɔ o tuma na a ko mɛ ni min ka waati ma se wali selu o kura nka minnu ka waati ma se n b'o ɲɛnamaya segin o ka sunɔgɔ ban o bɛ kunu k'a kɔnɔ ka se waati ma ne yɛrɛ ala kɛn bɛ ka waati min jate minɛ a ka ko la i y'a dɔn nin yɔrɔ in fana ila ajalin musamma ka taa se waati ma min dɔnnen don ni ala fɛ o tuma na waati dɔnni ala fɛ ani waati dansigili ala fɛ o ye fɛn fila de ye u tɛ kelen ye u tɛ kelen ye ko o ko bɛna kɛ ala b'a bɛɛ dɔn mais adamaden ka baara o bɛ adamaden yɛrɛ bolo o de la dɔnnibaw silamɛya dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ kosɛbɛ siko la silamɛya dɔnnibaa dɔw y'a jira fɛn bɛ fara si kan yɛrɛ o hadisa jɛlenw bɛ yen k'a fɔ si b'i janya sarakati ko a bɛ dɔ fara si kan o isa yɛrɛw caman bɛ yen mais dɔw ani sinjitigiw k'o fana bɛ dɔ fara si kan mais hadisatigi caman nana minnu ma sɔn o ma olu ko tiɲɛ don kira ko a bɛ dɔ fara si kan ko mais ko tile jate ko tɛ ko barika de bɛ don si la olu ye hadisa in tafsiri ye ko barika de bɛ don si la ko mais ko fɛn ti fara si yɛrɛ kan ko si ye fɛn dadɔnnen ye ala fɛ bon mais min ma faamu fɛn dɔ dadɔnnen don ala fɛ a tigi bi dɔ fara a kan a bi dɔ bɔ a la non kɛ parce que n'a sɔrɔla ala ko i bi sa san kɛmɛ ala t'o fɔ dɛ ala b'a dɔn de i bɛna sa san kɛmɛ o ye dɔw ka yecogo ye quoi ala min si ka san kɛmɛ ye dɛ mais ala b'a dɔn de ko e bi sa san kɛmɛ mais ala ma san kɛmɛ se b'i kunna ala b'a dɔn de i yɛrɛ de bɛna o ɲini n'i ka cɛsiri ye n'ale ala ka diɲɛ ye o ye dɔw ka yecogo ye dɔw ko non ɲɛ si tɛ si ko la ala ye min sigi n'o sera dɔrɔn i bɛ taa de mais ne kɔni bɛ min fɔ
ne t'a flash sɔsɔ mais jando yɛrɛ la bi waati kɛ jando yɛrɛ la bi waati kɛ dɛ ayiwa ni jando yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi o tuma na a y'a jando a yɛrɛ la wulibali don dɛ a y'a jando a yɛrɛ la a ka siha dumuni parce que an ka recherche scientifique dɔ islamiya ale y'a fɔ ko adamaden bɛɛ bɛ se ka san 100 sɔrɔ ko mɔgɔ yɛrɛ dacogo la ko bɛɛ bɛ se ka san 100 sɔrɔ mais a ko a mago bɛ fɛn damadɔ de la a fɔlɔ a ka sɔrɔ i b'i ka dumunikɛta dɔn a ko hali i bɛ fini min don a ka sɔrɔ i b'i ka fini don ta dɔn n'a ka jamana ye nɛnɛ jamana de ye o minɛ cogo bɛ yen n'a ka jamana ye funteni jamana de ye o minɛ cogo bɛ yen gɔngɔ bɛ jamana minnu na comme Afrique yanfan ninnu o minɛ cogo bɛ yen gɔngɔn ti wuli jamana min na o minɛ cogo bɛ yen farikolo yɛrɛ kan ka iriyadatu badaniya min kɛ lamaga min kɛ taama min kɛ boli min kɛ pour que ka wɔsi ni a bɛɛ n'a jamana de don a bɛɛ n'a jamana de don ko bɛɛ bɛ se ka san 100 balo bɛɛ bon mais ayi k'u bɛ se ka na i bɛ se k'i janto i yɛrɛ la ka nin bɛɛ kɛ ala k'an kisi i bɛ bɔ dɔrɔn mototigi fɛrɛnda dɔ bɛ na i fa fu bien mɔbili tigi hakili wulilen dɔ bɛ na i fa fu bon o tuma na o ye latigɛ kɔnɔnaw de ye jɔn si se t'o la o ye latigɛ kɔnɔnaw ye mais a y'a janto a yɛrɛ la a y'a janto a yɛrɛ la a y'a ka santé kɔlɔsi si bɛ ala de bolo bɛɛ ko ten an bɛ taa o fɛ quoi nka mɔgɔ b'i janto i yɛrɛ la ala ko maa si tɛ siba sɔrɔ walima i si ka nagasi ka sa waati dɔ la ka sɔrɔ a ma janya ko o bɛɛ dɔnni b'ale ala bolo yan kuranɛ ko ten ko o dɔnni ka nɔgɔ ala ma kojugu dɔw bɛ si sɔrɔ dɔw bɛ sa joona mana si bɛ lamɔ dɛ k'i janto i yɛrɛ la a ka ca la n'i y'i janto i yɛrɛ la ala b'i sɔn i bɛ waati kɛ wulibali don dɛ mɔgɔ minnu y'a daminɛ ni alcool minw ye gulɔba minw ye mais an b'a caman dɔn u ma si sɔrɔ o u bɛɛ sara minnu ka baara kɛra sigɛrɛti ba minw ye ala ye minnu dɛmɛ kɔ a bɛɛ sara ka sɔrɔ u ma se yɔrɔ si walima u dɛsɛra bon o n'a kow bɛ yen mɔgɔ faga fɛnw bɛ yen quoi ni i m'i janto i yɛrɛ la n'ala ma far'i kan i t'atɔ don wulibali don dɛ ala k'an ta kɛ ko naam awa ala ko nin min fɔlen filɛ aw ye nin n'a yɛrɛ ye sunɔgɔbaatɔ sulama ye ka tila k'a wulilen ka tila k'a ye dɔw ti wuli n'a y'a miiri nin bɛɛ ye ala ka kabakow de ye mɔgɔw ye hakili bɛ mɔgɔ minnu na n'u bɛ miiri naam ko yala adamadenw ye minɛni kɛ wa ni ala ye n kɔfɛ boliw la wa ka soronɛlidonba sɔrɔ muhamadu a fɔ hali n'o soronɛlidonna ninnu n'olu tɛ se ka foyi ɲɛ hali u t'u yɛrɛ kalama yɛrɛ hakili yɛrɛ t'u la muhamadu a fɔ ko lahara soronɛlidenw bɛ ala de bolo a bɛɛ lajɛlen ko don ala ta don sabili 7 masaya la ani dugumakolo nin bɛɛ kɔfɛ ka na ala yɔrɔ la turja'una a bɛɛ bɛ segin o kumana kafiriw kɛn bɛ ka masa wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'u soronɛli don ala ɲɛkɔrɔ lahara de wa
Muhammadu a f'u ye hali n'a sɔrɔla boli ninnu foyi mara t'u bolo u yɛrɛ maralen de wa hakili yɛrɛ t'u la jango k'a fɔ u bɛ taa so nin ye kabako ye a fɔ Muhammadu a fɔ ko soronɛlido bɛɛ ye Ala kelen de ta ye lahara a bɛ maa bila Ala de maa min y'a ja soronɛlido in bɛɛ y'ale Ala ta de mais a bɛ maa bila Ala maa min y'a ja o tuma i b'i janto nin yɔrɔ in na kisi bi kɛ nin yɔrɔ damadɔ la yanni i ka sa ni Ala b'i fɛ i ka jurumu Ala yafa delilen kɔ i tuubilen kɔ ni Ala ma min yafa a b'o kɛ bana ye ka s'i ma walima a k'o kɛ tɔɔrɔ i ka denbaya kɔnɔ walima a k'a kɛ sigara gɛlɛya ye walima i n'a tɔ mana se a bi jɛ n'a ye Alakira k'i soronnɛli don sallallahu alaihi wasallam ale Ala bi yafi ma ni soronnɛli donna dɔrɔn Ala bi sɔn alijinɛ de bɛ yen toujours do janimɛ na ka bɔ yen ka n'i sigi k'a kɔnɔ dɛ i jija dɔrɔn kana don kana don dɛ ka bɔ kɔni o t'anw ka kuranɛ kɔni kɔnɔ Ala ko khalidina abadan ko n'i donna ko bɔli tɛ yen fiyewu Ala de ko fiyewu fiyewu yɛrɛ fɔlen Ala fɛ ka ban ni hadisa wɛrɛ nana ko janimɛden bi bɔ nin ye kabako ye dɛ nka an ti maa sɔsɔ dɛ bɛɛ n'i ka faamu ومن يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه يجب عليه عذاب u b'o ɲɛfɔ u b'a fɔ k'o ye bolisɔnnaw ye m'u b'a ko bolisɔnnaw de don u ti sɔn ka o kɛ jurumutigi ye koyi silamɛ yɛrɛ y'u yɛrɛ bɔ a bɛɛ la tafsiri la makanati bolisɔnnaw ye quoi ayi a fa yɛrɛ bɛɛ u b'a bɛɛ kɛ bolisɔnnaw ye u ti selila k'a la o n'i ye kɛyidu ta يخزيه له في سورة التحريم توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه ko khiziyu to lu sɔrɔ tɛ minnu kɛra limaniya jɔn ye i tɛ se ka taa janɛmɛ kɔnɔ bilen o ko i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ dɛ ko i tila ka bɔ mɔgɔ dara kira la Ala k'o da yɛrɛ de Ala ko ten a ko mɔgɔ o mɔgɔ limaniyara ka da kira la k'o ti don janɛmɛ na o y'a fɔ dɛ k'o ti don khiziyu t'o sɔrɔ i ti malo i ti dɔgɔya n'i ti malo i ti dɔgɔya o kɔrɔ i ti don janɛmɛ de la n'o tɛ n'i donna janɛmɛ o ye malo ni dɔgɔya da ye dɛ k'i susu yɛrɛ فقد أخزيته ومن أدخلته النار فقد أخزيته ni maa o maa donna tasuma na Ala y'i malo a y'i dɔgɔya o ti mumini sɔrɔ non ko silamɛ kɔni i bɛ waati kɛ janɛmɛ na i bɛ tila ka c'est-à-dire hadisaw de don a ye dugawu kɛ dɔrɔn i kana don na a ko dugumakolo kabakolo tigiya ni dugumakolo Ala kelen ta don dɛ wa a mɛn o mɛn a bɛɛ bi kelen kelen segin ale Ala ma a mɛn o mɛn o de la Ala ti kɔrɔtɔ n'i ye jurumuba kɛ e yɛrɛ bolo n ye ko dɔ kɛ Ala la i y'a k'i yɛrɛ de la Ala ma kɔrɔtɔ parce que anw de bi kɔrɔtɔ i kana n'an dan n'i y'anw neni k'an dɔgɔya n'i ye kojugu kɛ anw na anw bi kɔrɔtɔ de k'an ta sara i kana n'an dan mais Ala bi dan wa i b'a sɔrɔ ye u b'i siri dɛsɛlen o b'a ɲɛ koyi awoyi Ala k'an ta kɛ ko ɲɛ mais mumini man ka siran lahara ɲɛ ay la yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana ko ti yɛlɛma Ala fɛ dɛ mumini man ka siran lahara ɲɛ i bɛ siran ba tigɛli de ɲɛ an bɛ Ala sɔrɔ cogo di saya in ka tɛmɛ saya fɛ ka se Ala ma kuma in bɛ de gɛlɛma ye o de silamɛ kan ka siran fɛn o fɛn ɲɛ o dama don n'o tɛ ni kɔni mana bɔ jɔrɔ tɛ yen tuguni parce que a bɛɛ fɔra o a bɛɛ fɔra a mun wɛrɛ bɛ yen tuguni Ala m'i janfa a m'i nɛgɛ wa a ma foyi f'u ye i tɛ se ka min kɛ la yukallifu Allahu ayiwa Ala t'i n'i bila foyi la a tɛ se min na
ala y'a seko kɛ dɛ ala k'an bɔ si shetane na suma ile turja'una nyae ala ko i k'a dɔn a ko kuma min na ni ala tɔgɔ fɔra ka ala kelebaniya ni tawhidu ye o yɔrɔ la mɔgɔw dusukun bi hujini minnu ma da lahara do la n'u ka bɔli kɔfɔra o min bɛ ala duguma dun o yɔrɔ bɛ i b'u ye yastabshirun u bɛ nisɔndiya ko ni ala kelen ko fɔra k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ ala de y'a bɛɛ ye n'o kɛra ko kafiri bolisɔnnaw ko o yɔrɔ bɛɛ u sɔn bi ja u ti bɛɛ u ma fiyɛ ko jɔnniw don minnu dalen tɛ lahara yɛrɛ la minnu ma da lahara la o yɔrɔ bɛɛ u sɔn bi ja o tumana nin bolibatola ninnu i b'a dɔn o de y'anw ka bolibatolaw ye sisan parce que olu ti liyuqarribuna ila Allahi zulfa o t'olu da dɛ bali olu ma da lahara yɛrɛ de la a ye bolibatola ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sa ninnu ma da lahara yɛrɛ la jango ko u bɛ da ala ka kelebaniya la na nka fɛn minnu bɛ ala yɛrɛ duguma n'o ye ala ka dalew ye yekuru ninnu ni farakuru o yɔrɔ bɛɛ u bɛ nisɔndiya n'u ka boliw tanina yɔrɔ yɔrɔ u bɛ nisɔndiya nka ni ala kelen ko fɔra ni tawhidu ye o b'u dekun kosɛbɛ na Muhammadu a fɔ Muhammadu a fɔ yaa maɲi fatira samawati e min ye kabakolo 7 da dugumakolo 7 alimal ghaibi ala de bɛ gundo dɔn wa shahadati ani fɛn min bɛ kɛnɛ kan anta ala tahkumu de bɛna kiiri tigɛ baina ibadika i ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ fima i bɛna fɛn kiiri tigɛ adamadenw kɛra o fɛn min na yakhtalifuna n'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ diinɛ ko tɛ tiɲɛ lahara ko tɛ tiɲɛ kiraw ma ci ko e k'a fɔ ko ala e min ye kabakolo da ka dugukolo da e de ye masa ye sa min bɛ gundo dɔn ani kɛnɛkan ko nka i bɛna taa kiiri tigɛ i ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ fɛn na u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na k'a ka nin fɔ kafiru ye nin dɔw bɛ na n'u ma sɔn kiiri tigɛ dɔw bɛ na hasirati wa nadama a kuma ka ca dɛ na ولو أن للذين ظلموا أكو هل الناس لم يؤمنوا يتنونك قابوا بلو ما في الأرض جميعا كدوما كلو يربكوا تاي ومثله معه ونيونا وركا فراكا كدوما لافتدوا والله ونو يرنيني نويه نو نفلو بايني من سوء العذاب لا رنيانتا غليا كوجوكو فه يوم القيامة جوكا وليدو وبدا لهم بانيني كرويه من الله كابو على ما لم يكونوا يحتسبون كنت ميميري utitashi naye kuyo ye odore akodi قل اللهم فاطر السماوات والارض قل اللهم محمد عفو على ni alai فاطر السماوات والارض ale de ye kabakolo inventé ka bɔ a yɛrɛ la ka kabakolo dilan ka bɔ a yɛrɛ la ka dugumakolo dilan عالم الغيب والشهاده wa ala in de bi jɔn ka gundo bɛɛ dɔn i ye min kɛ dugutila ma fɛ i y'i dogo ka min kɛ maa si tɛ yen ani i ye min kɛ tile fɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko ale ala ɲɛ bɛ gundo la wa a ɲɛ bɛ banginɛw fana anta tahkumu bayna ibadika wa ala de bɛna taa kiiri tigɛ i ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ fima kanu fihi yakhtalifun u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ min na nin ko e de ye wari ta e ko i m'a ta a ko e ye nin kɛ i ko i m'a kɛ
kira ko ale kira ya cira kana ni ala kele bandia ako e galo ye afora boli te tiɲɛ ako e galo ye o kumana a bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn min na dugukolo kan yan ko a kiiri bɛ taa tigɛ lahara ni politiki ta ye tiɲɛ a bɛna tiɲɛ ye n'a ta tɛ tiɲɛ ye a bɛna tiɲɛ ye min ko n ka wari taara ko e don e ko e tɛ ni e y'a ta e m'a ta lahara nin bɛɛ bɛna da kɛnɛ kelen kan ko ala bɛna kiiri tigɛ a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na u ma bɛn min ka ɲɔgɔn fɛ mana kuma bɛ boli ni diinɛ de kan mɛ siyaku b'a bɛɛ ta naam. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا. ako o don lahara gɛlɛya. mɔgɔ minnu kɛra tɔɲɔnikɛla ye yan walimuso ɲininaw wali nafolo deturunɛnaw hasidiw dabalijugukɛlaw ko olu minnu ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ na yan ko lahara don n'i ye dugumakolo ɲɔna a hɛrɛ a sanu a wari a nafolo bɛɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan laftadaw bihi min su'i azab yawm k'a di walejugukɛla ninnu ma walima bolisɔnnaw ma walima kafiriw ma walima mɔgɔ tɔɲɔnaw ma ka diɲɛ nafolo ka tila k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan k'a di u ma ko walayi u b'a fɔ u jɛn'a kɔ ko ala k'a minɛ k'u bila diɲɛ bɛɛ kɛ nafolo ye o t'a ɲɛ dɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan mɔgɔ minnu ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ na yan ko n'i y'a di u ma lahara u b'a segin ala ma ko n bɔ ɲanga t'a la awi jɔn ka se bi ban koyi se n bɛ segin a tigi ma se bɛɛ bi ban a bɛ laban setigi bolo ɲan wala ka sɔrɔ a bɛɛ ma d'i ma mɛ lahara a bɛ gɛlɛya dɛ ala de ko ten ko ɲangata bɛ se degere dɔ la n'i ye diɲɛ bɛɛ sanu fara ɲɔgɔn kan n'a wari diɲɛ nɛɛma bɛɛ dugukolo nɛɛma bɛɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan k'a di tɔɲɔlikɛla ma walima kafiri ma ko a b'a segin ala ma ko a bɛ ɲangata min na ko a ka b'o la dɔrɔn o kɔrɔ n kana foyi mara dɔrɔmɛ kelen t'a fɛ a y'a bɛɛ minɛ a kan bila hayhat o y'i dan ka ban o y'i dan ala kana an s'a ma وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون u bɛna fɛn dɔn ala la o don u kun tɛ min dɔn fɛn bɛna bange u ye ala ka se la ani ala ka fanga na u kun sigi tɛ ni min ye ɲɔngɛ u kun ma sigi ni min ye ala b'a jira u la dɛ وبدا لهم سيئات ما fɛn juguman bɛna jigin o bɛna jigin u ka sa كسبوا u ye walejugu min baara وهاق بهم ما jigini bɛna k'u ka fɛn na o كانوا kun kɛra به n'o kuranɛ ye yasazuna u mɔ kɛra i y'a faamu sisan dɛ وبدا لهم سيئات ما كسبوا o tuma na u ye walejugu minnu kɛ نعم o juguman bɛɛ bɛna da u ɲɛ kɔrɔ جهرة kɛnɛjala kan i ye wali nafolo min détourné i ye janfa min kɛ i ye jɛnɛya min kɛ نعم i ye kuma jugu min fɔ i ye dabali jugu min kɛ نعم i ye zɔnu suyi min kɛ jigiya jugu maa wɛrɛ la ani ka kafiriya o tuma na a bɛɛ bɛna o juguman bɛɛ bɛna da i ɲɛ kɔrɔ i ye fɛn min kɛ o t'a bannen ye dɛ wahaka bihim ما كانوا به يستهزئون u y'u mɔ kɛ fɛn min na o b'u sɔrɔ dɛ ɔnkɛ u y'u mɔ kɛ fɛn min na k'a fɔ lahara ko y'anw ma da la janɛmɛ ko y'anw ma da la anw ma da kuranɛ na anw ma da mamadu ka kiraya la walima an yɛrɛ selila silamɛw nin t'a tiɲɛ sa n'an ka nin jɛnɛya in kɛ nin tɛ foyi tiɲɛ n'an ka wali nafolo détourné ka bila selilaw jala ka gɛlɛ ala la hali kafiri dɔw ye sonbaw namarakɛlaw janfankɛlaw o bɛ selilaw la fo k'u tɛ fin mais ala t'i fa fo i k'a ye yan والله janfa bɛɛ y'o ye
java bɛɛ ala t'i fa f'i k'a ye yan i bɛ tila ka taa ye mana ala bɛna fɛn kɛ k'u sɔrɔ fɛn bɛna jigin u kan man kɛ n'u bɛ ye sanze wolo u tun b'u mugɛ bɔ ɲangata min na ko a ma da lahara ɲangata ko la an y'a ye dɔw ye mɔgɔw faga yan olu bɛ hɛrɛ la yan dɔw ye walinafolo dun yan olu bɛ hɛrɛ la yan anw dalen tɛ lahara ɲangata ko la o tuma na ko lahara ɲangata b'u sɔrɔ dɛ wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un u y'u mukeli min kɛ ɲangata ko la a tɛ taa k'u to ɲangata b'u sɔrɔ wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura adamaden ala ye nin de fɔ dɛ adamaden i ye baara o baara kɛ ale b'a ka se yiri la n'o de min bɛ yafa o bɛ yafa nka k'a y'a bɛɛ kɛ sɛbɛn ɲɛ k'a don i kan kɔrɔ lahara don n'i wulila ka ban i b'a lajɛ a yɛrɛ kelen don i ɲɛ kɔrɔ i yɛrɛ b'a fɔ n y'a kɛ a ye fili t'a la o i yɛrɛ b'a fɔ n y'a kɛ o n y'a kɛ o la ala bɛ yafa min ma ala bɛ yafa o ma ala tɛ yafa min ma a b'i minɛ o la ala kana an minɛ nka n taara jahanama kɔni kɔnɔ ka bɔ anw ka faamu cogo la anw dɔw ka dɛ i kana don فإذا مس الإنسان ضر ni tɔɔrɔ ye adamaden fitiri wale sɔrɔ دعانا ala ko k'u b'ale sɛbɛ kɔrɔ wele ثم segisa إذا خولناه نعمة ni ne ala y'a bɔ tɔɔrɔ in na k'a bila hɛrɛ la منا ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ i bɛ adamaden mankan mɛn i k'a dɔn nin ko min filɛ nin ne ye nin sɔrɔ de ye ala ilimin ala tɔgɔ dɔ de bɛ n bolo o tɛ tiɲɛ ye dɛ هي فتنة fitiri waleya ye balawu yɛrɛ de ye ولكن أكثرهم nka i k'a dɔn fitiri wale caman bɛ yen la ya'lamu u t'a ɲɛ dɔn فإذا مس الإنسان ضر a ko adamaden bɛ nin cogo de la ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ banajugu dɔ y'a sɔrɔ sisan ko a yɛrɛ siranna n'o kɛra دعانا a ti maa kɔrɔ fɔ bilen n'o kɛra نعم i bɛ taa muɲunenin sɔrɔ a yɛrɛ kan والله a ye n ka seli tapi bila dɛ seli tapi bi bila a bɛ t'i sigi o kan kɔlɔsili b'a bolo a kamana gannen don parce que a yɛrɛ t'a dɔn bana in bɛna kɛ cogo min na ou bien tɔɔrɔ y'a ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ ou bien a siranna fɛn dɔ natɔ ɲɛ ala ko n'o kɔni kɛra a bɛ ne wele dɛrɛ a b'i ne ala wele o ye weleli da ye ثم إذا خولناه نعمة منا nka ni n sɔnna ka o yɛlɛmɛ نعم ka o bana in kɛnɛya n'a kɛra gije walima n ye tɔɔrɔ in wuli ka bɔ a ka tɔɔrɔ in mun sɔrɔ bilen walima u bɛ kurun kɔnɔ jikuru wulila kuru bɛna tunu u ye ala wele walima mɔbili bɛna bɛn bɛɛ ko ala ko o tumana ni tɔɔrɔ in wulila dun قال إنما أوتيته على علم a b'a fɔ ne ka dɔnni tɛ nin ko kun tɛ nɔgɔya kojugu a ye ala tɔgɔ min di yan nin nin n y'a sama dɔrɔn yanni dugu ka jɛ nin yɔrɔ ninnu ka gɛlɛn quoi diinɛ silamɛya la a ka gɛlɛn mɛ a ka nɔgɔ fana sababu bɛ yen n'i ɲinɛna sababu fana ko i bɛ kɛ fitiri wale mɛ musabibu bɛ yen n'i ɲinɛna musabibu ko i bɛ kɛ kafiri ye tiɲɛ don e ka jinɛ kunkolodimi y'i tɔɔrɔ kosɛbɛ ko kunnafɛn b'a la i nana ne ye atali kurusi sɛbɛn walima lakad jaakum sɛbɛn walima kul a'uzu birabbi nasi birabbil falaki nin bɛɛ bɛ jinɛ kunkolodimi kunnafɛn kɛ ne y'o dɔ labɛn k'o sɛbɛn d'i ma i y'o don i kun na kabini a kɔni don na
i ka kunnafɛn ma wuli bilen tiɲɛ don e bɛ mun fɔ sisan fɔcogo ɲuman na ni ala ye karamɔgɔkɛ ka sɛbɛn ye ne nafa n'o tɛ sɛbɛn de y'i nafa koyi ni ala ye wulibali don k'a sɔrɔ i mana i kun tɛ lafiya o don o don i bɛ serika bin na mais ayatul kursi donni kun na i y'i yɛrɛ sɔrɔ o tuma na ni ala ye cɛ ka nin sɛbɛn ye ne nafa bon et puis a ti fɔ da la dɛ ŋaniya de b'a d'i ma ne ka bana nin docteur in de y'a furakɛ tuma na hali ni maa wɛrɛ nan'i fɛ i b'a fɔ taa nin dɔgɔtɔrɔ in fɛ i ma ye a bana in kun bɛ ne na nin de y'a furakɛ mais o b'a sɔrɔ e mumini dusukun na ni ala ka diɲɛ de ye a sera ka kɛ hali ni m'a lafuzu fɔ i da la mais a b'e dusukun na kaban dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bi sa o tuma na dɔgɔtɔrɔ i mana ye ne kɛnɛya ne ka diinɛ ko a ye n kɛnɛya ni n ka ala ka diɲɛ de ye o ti fɔ da yɛrɛ la dusukun b'o di silamɛ ma mais ala ka mɛn mɔgɔ fitiri walew de ma yan i n'a fɔ karuna ɲɔgɔnnaw nafolo cayara kojugu a fɔra k'a jaga bɔ a sera dɔrɔn a ko ne ma n ta sɔrɔ ala ma ne ta di a ko ye a ko ne ye n ta sɔrɔ n ka dɔnni de la ne ye kimiyaw de baara ka kɛ waritigi ye mana ne ta tɛ se ka kɛ o cogo la dɛ mais c'est à dire waritigi yɛrɛ de hinɛ k'an ka mɔgɔ minɛ waritigi hinɛ k'an ka mɔgɔ minɛ dɛ khasatan ni min m'a ka wari ta sira dɔn n'i ye wari sɔrɔ i b'i sigi a kunna de k'a mara wallahi i t'i fɛ a ka ban i bɛ fɛ dɔ de ka fara a kan mais don o don dɔ bɛ fara a kan don o don dɔ bɛ bɔ i si la e bɛ ka walifɛn de mara c'est pas pour toi non i ta tɛ o e bɛ ka walifɛn dɔ de mara yan'a tigiw k'a sɔrɔ mais adama an bɛ to yan o tuma na n'e ko don o don n b'a fara a kan a ti bɔ a la e bɛ k'a mara dɔ de ne bɛ se ka n yɛrɛ damu min kɛ waritigi tɛ se k'a kɛ a tɛ se ale tɛ sɔn parce que a b'a fɔ n'a kɛra a bɛ bin bon mais ne kɔni na n damu mais ale ka damu dan dɔ b'a la ko ni n tɛmɛna nin kan n bɛ bin o tuma na n b'a fara ɲɔgɔn kan fada bɛ se ka dumuni min kɛ waritigi dɔw tɛ se k'a kɛ dɛ a dɔw kɔni kana se k'o la fiyewu ka ne i n'i ka fantanya filɛ i bɛ se ka min dun waritigi dɔw tɛ se k'a dun dɛ wulibali don u tila ka sa fu a tigiw b'a ta hinɛtɔ ko don ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na ni ala ye tɔɔrɔ ala de bɛ ka nin fɔ adamaden ma mais adamaden jumɛn ko don fitiri wale n'i ma ala ka ɲuman dɔn i man kɛnɛ dɔgɔtɔrɔ y'i furakɛ i kɛnɛyara mais k'i to dɔgɔtɔrɔ ka furakɛli la i tun bɛ ka ala wele o kosɛbɛ o tuma na ala sɔnna k'i kɛnɛya i b'a fɔ nin ye ala nɔ ye nka dɔgɔtɔrɔ y'a sababu a bɛ faamu na bal hiya fitnatun a ka nin kuma in ye fitinɛ kuma de ye koyi walakinna aktharahum la ya'lamun nka caman t'a dɔn dɛ k'a fɔ ko n y'a sɔrɔ ni n ka kodɔn ye ko nin ye fitinɛ kuma ye dɛ hiya fitnatun nin ye fitinɛ kuma de y'a da i ka dɔnni bɛ ala ta de kɔnɔ na tiɲɛ yɛrɛ don قالها الذين mɔgɔw ye nin kuma fɔ من قبلهم ka kɔn nin kafiri ninnu ɲɛ فما أغنى عنهم ما fɛn ma se k'u bali كانوا n kɛra يكسبون walejugu min kɛ o ma se k'u bali ɲanga taama فأصابهم سيئات ما bɛɛ tɔɔrɔ y'u sɔrɔ كسبوا y'o min baara والذين a ko mɔgɔ minnu sa ظلموا olu ye tɔɲɔni kɛ من هؤلاء kabini
kureshi ka ninnu na sayusibuhum sayyi'atu ma fɛn tɔɔrɔ bɛ n'u sɔrɔ kasabu o baara jugu min kɛ wa ma hum wa kureshiw ma kɛ bimu'jizin u bɛ ala dɛsɛ a non u tɛ se ka ala dɛsɛ dɛ a b'o di awalam ya'lamu a ko adamadenw ma dɔn wa anna k'a fɔ ko ala tigitigi yabsutu rizqa ala bɛ garisɛgɛba de di liman mɔgɔ ma yasha ni maa min ye ala ja wa yaqdiru a bɛ dɔw ta gɛlɛya inna fi zalika a bɛ nin baara in na ala fɛ la ngalena ayatin nin bɛ ye daliluw de ye liqaumin mɔgɔw ye minnu ye muminiw ye قد قالها الذين من قبلهم قد قالها الذين من قبلهم كافري تمنوا ينفوق مغوما فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون أبو بارج منا أما سكا فوي نفوي فأصابهم سيئات ما كسبوا ويولدوا بيجا أطاروا يسروا دامو داون والله والذين ظلموا ako nga mɔgɔ minnu fana kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye min haulai kabini kureshi ka ninnu na sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu kana siga dɛ a ye tɔɔrɔ ye fɔlɔ mɔgɔw sɔrɔ cogo min u yɛrɛ ka baara jugu sara bin'u sɔrɔ ten wa ma hum bimu'jizin wa ninnu u tɛ se ka ala dɛsɛ foyi la u tɛ ala dan kuwa u tɛ ala dan dɛ awalam ya'lamu anna allaha yabsutu rizqa liman yasha o kumana u m'a dɔn wa ala ye masade ye a bɛ garisɛgɛ yiriwa maa ye min y'a ja silamɛ ni kafiri t'a la ala garisɛgɛ ko la ala mago tɛ silamɛ ko la ala mago tɛ kafiri ko la ala mago bɛ min na dɔrɔn n bɛ nin ta caya bɛ yen lajarabi don n bɛ nin ta dɔgɔya lajarabi don ala b'an jarabi nin de ye tuma dɔw la a bɛ hɛrɛ yɛrɛ k'i ye mais tuma dɔw la e mɔgɔ kelen min ye hɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya bɛ tila k'i sɔrɔ mais a bɛɛ ye ka jɔn jarabi k'a lajɛ a bɛna kɛ cogo di ala y'o de fɔ n bɛna aw lajarabi ni hɛrɛ ni tɔɔrɔ ye a bɛna hɛrɛ dɔ ye a ɲɛ bɛna da tɔɔrɔ dɔ kan fitinatan k'a kɛ ka aw lajarabi k'aw lajɛ a bɛna kɛ cogo di mana ayiwa ɛsɛ a y'o ɲɔgɔn n'i ye kelen ye k'a fɔ e bɛ dɔ dɔn a la mɔriw b'a kɛ yabsutu rizqa liman yasha u b'a sɛbɛn ka dugalen kelen o jɔnɔ dugalen ni mɔgɔ min bɛ dugalen dɔn fɛn bilenmanin dɔ bɛ jigin dugalen fɛ tan anw seko ko an jɔnɔ yɔrɔ dɔw la u b'o bɔ ka o susu k'a da tile la hali o yɛrɛ jala u ko k'o bɛ garisɛgɛ fɔ ni siri y'i sɔrɔ ka dɔɔnin kɛ ji la k'i ko jango n'i y'a fara nin aya in kan est ce que kuzo alifan wa kula alifan ne ye nin fɔ yan ala tɔgɔ da y'o de ye o a wa kula alifan ala tɔgɔ da y'o de ye o kuzo harfan wa kula alifan ni harfo ni aya min dir'i ma walima ni ala tɔgɔ dir'i ma n'a fɔra sa el hayyu i y'a dɔn o ye kuma fila dama de harifu fila hawu ani yawu el hayyu o kumana hayyu ko khuzu harfan i bɛ hata i b'o wurudi siɲɛ ba kelen i bɛ yata i b'o wurudi siɲɛ ba kelen wa i tɛ se k'a bɛɛ kelen kelen kɛ i b'a fɔ hayyu o kumana harifu fila don siɲɛ ba fila nka ni mɔriw b'a de wa ko siɲɛ 130 non ko i b'a a saba kan de tɔgɔ min b'i bolo dɔrɔn k'i ka harifu jate n y'a sɔrɔla aya in ye harifu 10 ye ko i k'a wurudi siɲɛ 10 karamɔgɔkɛ mana d'i ma 1,700 o k'o tɛ dɛ harifu kelen o kelen n'a ye harifu 10 ye wa ala tɔgɔ in bɛ wurudi siɲɛ 10 ko o de ye ɲasa dana ye khuz harfan wa qul alfan a faamuna dɛ moriya ti ɲɛ wurudi kɔ ka ala sɛbɛkɔrɔ wele mais min b'a teliya i yɛrɛ dusukun ani jogo non a y'a janto na ala wele la ala wele sɛbɛ
min ka teli i yɛrɛ jogo Allahu akbar ani hinɛ Allahu a akbar fɔni sereya k'i jaabi Shafi Shafi delila ka na Imam Maliki fɛ yen o y'a sɔrɔ a kamalen nama don a donna Imam Maliki fɛ yen ka sigi Imam Maliki ye kuma damadɔ sara a la a y'o jaabi a wulila ko a bɛ taa Imam Maliki y'a wele a ko n den n bɛna fɛn dɔ fɔ i b'i hakili to a la a ko ɲɛ b'a la ne ɲɛ b'a la Ala kɛn bɛ ka nɔɔrɔ dɔ bila i dusukun na sini e ka kan ka silamɛw nafa n'a ye ka na nɔɔrɔ in dukan ni jurumu ye Imam Maliki ye nin de fɔ a ma bɔ a kɔnɔ fo ka taa sa a ye baara kɛ ni Imam Maliki ka nin kuma in ye Ala y'a s'a seyɔrɔ la Shafi Imam Maliki ye nin de fɔ a ye a ko n den ɲɛ bɛ Ala la ne ɲɛ bɛ Ala la a ye fɛn dɔ bila i dusukun na nɔɔrɔ la i bɛna silamɛw nafa n'a ye sini ka na nɔɔrɔ in faga n'i jogo ye ka na jurumu kɛ a nɔ jurumu bɛ mago sa a a b'a janto la dɛ n'a fɔra jurumu dɔrɔn bɛɛ hakili bɛ taa jɛnɛya fɛ jɛnɛya dama tɛ jurumu ye mɔgɔ tɔɲɔ bɛ mɔgɔ tɔɲɔ bɛ شكوت إلى وقيء سوء حفظي وأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى بعاصي أيوة أبانا أكرمه دوبي شافيو دو أكرمه دوبي كو وقي شافيو كو عليه أكبو نيفو وقي كنا أكوا بفيد دروشي جوجو كو أتيدو سيسا كو وقي كو أما كو أكا جرمو بلا ko dɔnni ye Ala ka nɔɔrɔ de ko a ti don jurumutɔ dusukun na Ala dɔn de ko don Ala dɔn Ala ka nɔɔrɔ de don a ti don dusukun si la fɔ min kalasiyalen don mais Shafi ko ale miirila Imam Maliki y'ale ladi ale ma tiɲɛni kɛ abada mais ale bɛna nin fɔ a karamɔgɔ Waqi ye o fana bɛ nin fɔ ale ale ma tiɲɛni kɛ abada mais a ko tiɲɛ na ko ale hakili jiginna na don dɔ la a bɛ Bagdadi siraba kan ko a ye walimuso dɔ langolo ye mais a ye cogo fɛ a diyara ale y'a tɔ filɛ ka se ka a bugunatigɛ quoi ko walahi ale hakili bɛ nin kuma in na ko nin de y'ale hakili ko ya nin bɛɛ kɔfɛ mais la ilaha illallah a kana sɔn k'a nɛgɛ dɛ nkalon don bilahi maa si kana o nɛgɛ yafa masa ye Ala ye o Ala kelen jahanɛmɛ b'ale de shadidul iqab ghafurur rahim shadidul iqab Ala bi hinɛ a bi makari nka n'Ala ko a bɛ tasuma da i kan o ka jugu dɛ shadidul iqab a kana tɔɲɔli kɛ a kana tɔɲɔli kɛ a kana tɔɲɔli kɛ diinɛ ye jogo de ye n'a tiɲɛna dɔrɔn diinɛ tiɲɛna wa n'a tiɲɛn'i bolo i yɛrɛ b'i dɔgɔya maa min y'i dɔn i ti bonya o bolo maa min y'i dɔn i ti bonya o bolo mais n'i kɛra ɲumankɛla ye hali n'i y'a kɛ buteli kɔnɔ Ala b'a bange don dɔ la ɲumankɛla sara ti tiɲɛ Ala fɛ dɛ moriya a ka teli i bolo i janto i jogo la tiɲɛ don dɛ i janto i jogo la naam inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minuna ayiwa Ala ko a bɛ na dɛ ka dɔ garisɛgɛ bonya ka dɔ ta dɔgɔya ko nin bɛɛ dalilu de ye ni maa min bɛ miiri i bɛ Ala ye dɔw ye jagokɛ daminɛ kabini e ma na diɲɛ na yan
u bɛ jago la u ka jagominɛnw b'u kunna dugu ni dugu e nana bange o kɔnɔ hali bi olu bɛ wotoro ni faliw kan e nana baara daminɛ dɔrɔn ka wari sɔrɔ ka mɔbiliw san e ko mais ninnu ti jago ɲɛdɔn u bɛ jago ɲɛdɔn a diyara Ala ye k'e de kɛ tan mais sini ma se dɛ attention e bɛ jago ɲɛdɔn attention sini ma se na.